Balimao Anyakuma, très très urgent et très très grave. Bien samedi 22 octobre 2022. Malion Alasago Ausago. Aywa. Ko groupe terroriste ni mogodo kumbeka kuma menaka. A tigi mena a tokona jamu fo onyana tout de suite. En même temps, metla aga audio bambulu. Amena kala one auni ambe jekala de nyokofe. Aywa. Ko sema mogo boli munkara. Erebel sema mogo bora kidali kokana. Kumana terroriste kelli kamade. Ko terroriste kana suma. Kolu français te terroriste. Olu te se terroriste ma. An ye dimi bokum ni ka dimi do malala de. Donc mena audio in kala aw ni ambe jekala de nyokofe. U klara ka fo tuguni. A tigi y'a fɔ audio kɔnɔna ko u k'u kɔlɔsi général Damunga mɔgɔw la ani Musa Asratumani. Donc n'a an ka armée bɛ fɛ ka taga terroriste attaquer mɔgɔ dɔ de bɛ bɔ mun ma an ka information di k'a fɔ terroriste ɲɛna ko armée malienne wulila a tigi tɔgɔ a jamu a bɛ bɔ yɔrɔ min na n bɛ tila k'a kala audio bi mo de fana n ko fasoden jugu ma fasoden jugu fila tɛ tɛmɛ rebellisement mɔgɔw kan maliyɛn bɛna bɛɛ lajɛlen kala o perewu bɛɛ bɛ yen o de kosɔn k'aw ma n ko Asimi ni bɛ Kidali libéré a libéré sinon Mali terroriste kɛlɛ tɛ se ka ban bila an bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na mais n'i y'a kɛ cogo dɔ la a bɛ ku kɔnɔ k'i bɛ ka gɔngɔn kɔ alors que c'est la vérité aw n'an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ aw n'an ka audio in lamɛn ɲɔgɔn fɛ voilà audio in filɛ nin ye ko an ka armée mana taga yɔrɔ dɔ u bɛ an ka position yira donc a sɛbɛn n b'a sɛbɛnni kɛra ka tila ka audio k'a la a ye nin yɔrɔ lamɛn maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛnnin makɔrɔba. C'est un appel enregistré entre un élément des terroristes de Daesh et Sigi Ahmadi, un leader de Menaka. C'est une preuve de la complicité entre les terroristes de Daesh et certains notables de la région de Menaka, dont Sigi Ahmadi. Sigi Ahmadi est un chef de fraction. Ido Giritan de Menaka, son fils Mohamed Ak Sigidi était emprisonné à Bamako et a été libéré lors de l'échange des prisonniers djihadistes avec Soumaïla Sissé et Sophie Petronem. Malien bela jele kuma imede. Terroriste anga ayere ka mogodo anga malien dendo de. A tigini sema gerale mi nyogona kosobe. A to ko Sidi Ahmadi. Ijo nga togo kala kanya. Ngana ta fili togo ina. Sigidi Ahmadi. A denge ko o menana terroriste la menaka kadido a denga menana terroriste la a denga tokol ko Mohamed Ak Sigidi ko kumbe kasola Bamako ko banka bandauto président la kuyo blakal Soumaïla Cissé blatola kuyo o tigi bla ou fait donc que le jeune lui dit qu'il a été envoyé par un dénommé Petit Ali, un des chefs de Daesh. Ko Daesh terroriste nyamoko bado be ko Ali ko téléphone na kuma la ko Petiningo ko ale o ka envoyé di ko terroriste da aleki. Le jeune lui demande de donner des informations sur les groupes, notamment la présence de la SEMA à Menaka et les femmes qui doivent sortir pour faire une opération. Petit Ali demande à Sigi toutes les informations sur ce mouvement. Ko SEMA mogo nali munkera ko yala ko rebelle SEMA mogo na mena dia ko ka kala de kenyo fe obam. Aya la Sigi bena mu fe. Sigi lui a dit que suite à son appel, un chef des rebelles de la SEMA, ces derniers lui auraient dit qu'ils sont à Menaka pour négocier avec les terroristes Daesh une accalmie pour épargner les civils. Il dit que la SEMA attend les chefs qui sont lui, Sigi Ahmadi, Gishma, Badjan et les autres pour accompagner cette initiative. Voilà. Bon, donc, SEMA n'a les mêmes négociations là, mais SEMA manako kou kelede. D'autres parlent ko ka fega otui. Mais ko SEMA mogo ko parce que SEMA mogo ou ga mogo do be Tombouctou, ou ga mogo do be Menaka, ko SEMA ko ka civil woro otui. Et rebelle SEMA. Mais mouye Mali surasu ye. Ani Gamuga mogo. Ani Musa Asrataman MSA mogo. Koutolu épargné de ou dato woro la. Ayo woro la mais. Cette accalmie ne comprend pas le MSA et les Gatsia, encore moins les forces armées maliennes, selon Sigi. Elle ne concerne que les civils. Si Moussa et les mouvements veulent rejoindre cette paix, qu'ils se manifestent. Donc, Gatsia Moro, qu'on ne fait qu'à Farouka, Kouka Farouka, comme on ne fait qu'à Farouka, comme Aywaka Bana. En même temps, on veut qu'à Baraka Djidjukoro. Voilà ça, Damuga Moron, Chamambise Kado, terroriste Barala, ou bien Moussa Asatoman. Damugo Kalebe Mali de fait.
Musa Asratuman olu beni Mali surasu ni irisu de farale ɲɔgɔn kan u bɛ ka essayer qui infiltrer olu fana a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ maintenant ça non ko sigi kako ko sema mɔgɔ wala ko sema mɔgɔ dɔ bɛ tahara ko tahabana dɔw fana bɛ minaka il a demandé d'après certaines informations son campement dans la zone de Gahia Tisalaten pour se soi-disant épargner. Il demande à ce qu'il fasse attention aux gens de MSA qui sont avec Moussa. Ils sont prêts à attaquer Daesh et tous ceux qui lui sont affiliés. Sigui lui a dit qu'il se bat pour que les gens quittent l'organisation du MSA et de Gassia pour rejoindre le Daesh. Aïwa, cɛkɔrɔba cɛ min kumana ko Sigi Ag k'a y'a fɔ terrorisiw ɲɛna k'ale bɛ moyen sugu bɛɛ kɛ walasa mɔgɔ caman bɛ se ka don terrorisiw ka baara taabolo la cogoya min na ka bɔ Mali armée la k'u bɛ mɔgɔw la convaincu ka wari di mɔgɔw ma ka se ka mɔgɔw la faamuya cɛkɔrɔba y'o de fɔ Sigi de ye cɛkɔrɔba in ye cɛkɔrɔba in de tɔgɔ ko Sigi donc cɛkɔrɔba in ko ale bɛ moyen sugu bɛɛ kɛ walasa mɔgɔ ka bɔ gamu kɔ cogo min na ko ka gamu ka mɔgɔ ko k'o bɛɛ lamuruti ani n'o ye Gatsia ye ani MSA ko k'olu mɔgɔ ko ka taa don u la walasa u bɛ se ka taa fara terrorisiw kan cogoya min na parce que k'olu ko k'u bɛ Mali ko de la k'u tɛ terrorisiw ka ko la an ka nin yɔrɔ tɔ la mɛ sisan nɔ. Il a ensuite passé le téléphone à un de ses neveux dénommé Ismaël Aga Al-Hader. Ismaël a cité les noms de certains éléments de Daesh tels que les dénommés Bari, Boubacar, Abdul Salam et Sama. Le jeune de Daesh lui a donné toutes les informations, notamment celles liées aux familles des terroristes. Ismaël a demandé à ce que le jeune demande à Abdul Salam de les appeler et également Sama qui est à Inaraban pour que ce dernier protège ses biens de lui envoyer 300 000 francs pour payer une dette. Kuma bana siksi barabla. Aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn nin tɛ video janba ye ko nin ye video kunkuruni de ka yira aw la donc nin conversation kɔnɔna fana na a audio fana bɛ yen an bɛ n'o fana k'a la. Ni ye u ka audio de ta. Aw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ in san dɔ dɛ donc journal dɔ fana écrit k'a kan nin ye ne yɛrɛ ka aradari ye maintenant ça journal dɔ écrit k'a kan o journal ye mun de fɔ sisan nɔ que la voile s'élève de plus en plus sur les traîtres à la patrie. En effet, des sources informent que les individus suspects pratiques d'espionnage au profit des groupes terroristes sont identifiés dans les régions du septentrion malien. On parle de Menaka d'après des confidences mettant à la fois par les autorités et les mouvements armés dont l'action a conduit à l'invention de plusieurs régions. En effet, dans un audio de 13 minutes qui circule sur WhatsApp, un chef fraction Igiritan communique avec un jeune qui est passé comme envoyé des terroristes qui s'appelle Ali, un des chefs. La mission appelle de prendre auprès de ce dernier toute information sécuritaire, surtout alliée avec l'arrivée de la SEMA à Menaka, pouvant aider à l'État islamique à prévenir toute surprise d'une autre force. Il rassure l'envoyé qu'il y a eu des discussions avec le chef de la SEMA, n'ont aucune intention de s'attaquer aux terroristes et qu'ils sont arrivés dans le cadre des négociations pour les civils, qui les disent, et prétend allégeance à l'EGS, que la SEMA attend son arrivée, lui et certains guichements, pour déclencher cette initiative. SEMA ko k'ale tɛ marifa ta SEMA rebelle minnu bɔra Kidali ka na k'olu bɛ kuma ni terroriste ye de ko mais k'olu tɛ marifa ci terroriste la ko fo ka diɲɛ wuli k'olu tɛ marifa ci o la e ni mɔgɔ min ye kelen bɛ marifa ci o la donc SEMA o n'a ka agenda don
donc a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn n ye audio kala mais n tɛ kɛ video jamba ye n ye nin kala ten dɔrɔn a ka dɔn mun bɛ ka kan ka jamana kɔnɔ et puis yɔrɔ kelen fana bɛ yen n b'o ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔ la wallahi Kidali tɛ sema dɔrɔn bolo Kidali bɛ MINUSMA de bolo n bɛ segin o yɔrɔ kan wallahi an ka Kidali bɛ MINUSMA de bolo o de kosɔn an b'a fɔ président Assimi ɲɛna a ka accélération kɛ erreur ma kɛ diɲɛ kɔnɔ ka an ye contrat mun renouveler ni mɔgɔ ninnu ye quoi MINUSMA ye quoi an kun man ka MINUSMA to Mali kɔnɔ an kun kan ka MINUSMA gɛn de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ye information dɔ fana sɔrɔ ko segukaw bɛ ka bɔ bi sɔgɔmada in na bi ko segukaw bɛ bɔ MINUSMA contre la donc alhamdulilayi an kɛlen bɛ mun kɛ fɔ an ka ko bɛ kɛ de façon très pacifique an kana gabakuru fili mɔgɔ ma an kana fɛ kojugu ɲɛsin mɔgɔ ma mais ne bɛ mun kɛ ni ɲɛfɔ nin b'a yira k'a fɔ fo ka diɲɛ wuli rebelle sema mɔgɔw tɛ marifa ci terroriste la u terroriste kɛlɛ tɛ awa olu yɛrɛ de terroriste ye parce que hali Tombouctou dugu dɔ bɛ yen ko Didi hali sini sema ka baransi mɔgɔ dɔw de bɛ yen aw bɛ se ka nin faamu cogo jumɛn an ka sɔrɔsiw de bɛ taara don o don n'an ka sɔrɔsiw kan ka wuli ka taa yɔrɔ min na maliyɛn den dɔw de bɛ téléphone ta k'a fɔ terroriste ɲɛna k'a y'aw kɔlɔsi dɛ ko armée maliyɛn taara yan fɛ donc a y'a hakili to nin yɔrɔ la dɛ a ye nin vidéo ni nin audio yɔrɔ partager dɛ très urgent a ye nin vidéo partager président Assimi ka sɔrɔ audio min circulé la a yirala k'a fɔ ko sema nakun tɛ ko ka taga marifa ci terroriste la o b'a yira ko sema tɛ ka terroriste kɛlɛ a audio circulé la a secret bɛ da la awa Kidali fana filɛ min bi MINUSMA de bɛ ka Kidali garder rebelle tɛ ka garder dɛ rebelle ye sous couvert de o MINUSMA kelen bɛ ka Kidali garder bi o bɛ ka kɛ au profit de la France de k'o ɲɛfɔ ka nɔgɔ bɔ o yɔrɔ la pewu on n'est pas contre les gens de mais tiɲɛ de fɔlen filɛ aw ɲɛna k'a fɔ bɛɛ ka information claire faamuya ka nɔgɔ bɔ a la pewu donc ni président Assimi bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ a ka MINUSMA gɛn a ka gɛn sinon bilahi talahi olu de bɛ k'an bali k'an tɛ don n'i y'a dan ni sema fila cɛ san b'a sɔrɔ an tɛmɛna Kidali la ka taga fo yɔrɔ wɛrɛ la mais n'an taara sisan u b'a fɔ k'an bɛ ka o ni mɔgɔw kɛlɛ u bɛ tila k'o fana ka dama kɛlɛ an contre la bon aw bɛ se ka faamuya cogo jumɛn an ka jamana bɛ se ka bɔ sɛgɛn na cogo jumɛn maliyɛn den dɔw bɛ ka dilan dɔw bɛ ka tiɲɛ dɔw bɛ ka dilan dɔw bɛ ka tiɲɛ bon an tɛ se ka taa ɲɛfɛ nin na quoi o de kosɔn ko président Assimi ma a yɛrɛ ka to ka mobili ta ka taa dugu kɔnɔ a ka jateminɛ kɛ mɔgɔw ka hakilinata ye jumɛn ye parce que n'i to palais in kɔnɔ na i tɛ réalité caman dɔn n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a tɛ i n'a fɔ ko ne ma da Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔ la n m'a fɔ ten dɛ tu sais que kuma dɔw bɛ yen kuma gɛlɛn dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ caman tɛ fara k'a fɔ i ka président ɲɛna surtout ne ye président ka conseiller ye ou bien e ye président ka ciden dɔw ye e kuma dɔw bɛ yen e t'a réalité fɔ an na quoi o erreur de b'an ka Afrique président caman sɔrɔ président Assimi to i ka source ɲini cogoya wɛrɛw la mun ni i bɛ ka source ɲini cogoya min na to i ka changement don a la n m'a fɔ n ko minnu bɛ ka information d'i ma n k'u bɛ ka nkalon tigɛ i ye dɛ mais i yɛrɛ fana ka source supplémentaire dɔ dilan kɛrɛfɛ i yɛrɛ bɛ réalité dɔw ye kuma caman bɛ fɔli ɲɛna palais kɔnɔ tiɲɛ t'a la dɛ awa MINUSMA i ma erreur kɛ ne kɛn t'a dɔn mɔgɔ min conseil k'i ka MINUSMA ka contrat renouveler dɛ bilahi taala erreur juguba de don parce que olu de ni sema mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan bon a y'a lajɛ ni ne bɛ ka kan ka dugu kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ bɔ ka taga an ka sɔrɔsiw ka position yira mɔgɔ dɔw la Tombouctou kelen filɛ nin ye dugu dɔ bɛ ko Didi a tɛ kun an ka mɔgɔw la ka baji tigɛ k'e bɛ baji tigɛ Didi ka taga fo Gourmand-Raoult rive gauche rive droite ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ka taa Mopti o yɔrɔ ninnu bɛɛ ye ji de bon o ji fana contrôle bɛ rebelle sema mɔgɔw de bolo o sema mɔgɔw fana ni o sema mɔgɔw kelen Tombouctou jira la n'u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Didi o contrôle bɛ sema de bolo hali sini ne kulela ka dɛsɛ b'a fɔ n da ka fara autorité mɔgɔw tɛ ka taga baara kɛ yen nɔ bon u bɛ wele la don o don bon ne yɛrɛ dabali banna quoi moi je ne sais pas o de kosɔn n ka Assimi ma est ce que ci min bɛ fɔla Assimi ɲɛna est ce que ci o de kosɔn n ka Assimi ma to i yɛrɛ ka renseignement supplémentaire dɔw kɛ parce que i b'a dɔn fanga diyara cogo cogo ni mɔgɔw tɔɔrɔla fanga kɔnɔna na cogo dɔ la a bɛ fanga i bɛ taa sɔrɔ président yɛrɛ tɛ nin dɔw kalama yɛrɛ a bɛ fanga nege bɔ mɔgɔw dɔw la a bɛ président nege bɔ mɔgɔw la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ ŋunuŋunukan caman bɛ ka fɔ hali yɔrɔ caman na ne tɛna n da don o la ŋunuŋunukan caman bɛ ka fɔ an ɲɛ bɛ réseau sanfɛla la activiste dɔw diminen don c'est à dire fɛnw fitininw bɛ yɔrɔw la quoi faut pas minimiser dɛ président Assimi CEDEAO t'i fɛ Faransi t'i fɛ ni plan an janfa bɛ ka kɛ an yɛrɛ ka maliden jugu dɔw bɛ minnu fana bɛ ka janfa kɛ o de kosɔn an k'i ma k'i kun man ka MINUSMA ka contrat renouveler MINUSMA tɛ dɔwɛrɛ la k'an bali k'an tɛ don Kidali c'est la vérité baara jumɛn bɛ MINUSMA la ko MINUSMA taara ekɔliso fana jɔ aw ni ala n'a kira cɛ MINUSMA ka baara ye ka taa ekɔliso jɔ n bɛna o yɔrɔ yira n ko n kasira de surɔ n ye n da surɔ n kasira de a bɛ se k'o faamu cogo min ko MINUSMA taara ekɔliso jɔ a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ dɛ ko MINUSMA kɛlen bɛ ka taga yɔrɔ mun na ni kɛlɛ bɛ ka kɛ olu ko ka taa marifa ta ka marifa ci ko MINUSMA bɛ ekɔliso jɔ la ko MINUSMA bɛ ka taa nin di mɔgɔ ma yan fɛ MINUSMA bɛ ka nin kɛ yan fɛ est ce que là o ye MINUSMA ka baara ye a yɔrɔ filɛ nin
Voilà. Que les casques bleus de la MINUSMA construisent la première école en dur du village de Timbara Djen, Tombouctou. Quand Tombouctou dugu de la photo flène, arabe nyaba photo là. Voilà. Comme MINUSMA tarago kata okol sodo joy. Oye MINUSMA ka baray. Ou bien la population ka amour de attention parce que gɛlɛya ni fɛnw bɛ. Donc il faut faire attention mon cher président. Hadamaden ni ye ko daminɛ i bɛ taa di kana kɔfilɛ bilen. An kɔni b'o conseil d'i ma. Minnu bɛ activiste minnu bɛ k'i dɛmɛ communication kɛ n'u ye. Communication directe. Kana fɔ ko ka passer karisa fɛ yen. Président Simi i yɛrɛ k'i ka mɔgɔw wele minnu bɛ Bamakɔ. Minnu bɛ Bamakɔ. Amara Sira jiri chercheur ni Ben le cerveau ni docteur Alaye beaucoup ni fɛn u wele suma i k'u yɛrɛ ɲininka i n'u yɛrɛ ka kuma kɔ. Parce que i bɛ ka ko ta cogo min na a ye passé yan fɛ a ye passé yan fɛ tiɲɛ caman tɛ ka f'i ɲɛna dɛ président Simi ne b'o f'i ɲɛna bi dɛ tiɲɛ caman tɛ ka f'i ɲɛna dɛ président caman bɛ mangoya sɔrɔla tan cogoya de la ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn rapport ta k'a d'i ma bilahi a 80% bɛ nkalon de n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ i yɛrɛ ka to ka renseignement ɲini i yɛrɛ ka niveau la souvent m'a fɔ n ka bɛn nkalon dɛ parce que a bɛ se ka ko bɛ gêner ka tiɲɛ dɔw fɔ e ɲɛna. Bon ni e ni mɔgɔ bɛ kuma i bɛ mɔgɔ ka dimi dɔn Jerry Rawlings Ghana président a tun bɛ mobili ta k'i yɛlɛ Ghana dugu kɔnɔna na k'a da mun de bɛ ka kɛ Ghana a n'a ka peuple ye ɲɔgɔn faamuya Poutine b'o kelen kɛ Irisiw fɛ yen bon insécurité bɛ o cɛ e yɛrɛ kana b'o cɛ mais souvent source parallèle dɔw dilan quoi souvent e yɛrɛ ka contact terre à terre kɛ ni mɔgɔw ye souvent parce que i ni ka jeunesse tɛ ɲɔgɔn ye la dɛ an t'i ni mɔgɔ si la ni minnu bɔra extérieur la ka na i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw minnu tɛ maliyɛnw ye an b'i n'olu ye mais an yɛrɛ ta ninnu i n'olu tɛ gɛrɛ la dɛ an k'o tiɲɛni fana fɔ bon i n'u ni ka mɔgɔw de kan ka gɛlɛn kun tɛ di kuntigi kɔ i n'olu de bɛ kuma mun de b'u kan mun y'u ka hamina ye u b'a bɛɛ f'i ɲɛna o a kɔrɔ tɛ k'u bɛna taga f'i ɲɛna ko nin d'an ma o tɛ o mais ni mɔgɔ bɛ kuma a bɛ ɲɔgɔn faamuya an kɔni bɔra k'o yɔrɔ f'i ɲɛna président Simi wala awa ni ne kɛra han awa Mali juguw bɛ Mali de kɔnɔ dɛ fasoden juguw filɛ nin ka taga an ka sɔrɔsiw n'an ka mɔgɔw ta k'u di dɔwɛrɛ tɛ dɛ Sema n'a ka complice de don rebelle Sema n'a ka complice de bɛ ka Mali ci bi ani fasoden jugu wɛrɛ minnu bɛ yen donc président Simi ni an ka conseil ko f'i ɲɛna que Dieu bénisse le Mali ko kitakaw bɔra bi han ne yɛrɛ fasodugu mɔgɔw kitakaw k'u bɔra bi alhamdulilayi kitakaw bɔra bi dugu in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ segukaw fana ko k'olu bɛ bɔ ko ka manifestation pacifique contre la présence de la MINUSMA donc k'u bɛ bɔ k'o kɛ bi que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛn